Ame hageto ɲini kaw fɛ sa k'a fɔ na ko kuran ale kɔni an janfa an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye caw min ye Mamu Dafe ye ale tun bɛ Segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu ale Eurotradio ɲɛmaa n'o ye Bacha ni Goyita ye alihara ale de fɛ yen sa ani Eurotradio maaw olu kɔni ye hakilila falen kɛ baaraba minnu bɛ yen n'o kalifara la a kunbɛra bonya ani kamarama kɔnɔna na Eurotradio maaw bɛɛ lajɛlen fɛ Général d'armée Asimi Goyita ye danaya min d'a kan ka kɛ Mali ministre seko ni dɔnko ni dunanjigiso ni bolola baarakɛlaw olu ka ministre ye a y'u taara ka taa o bonya da Eurotradio kɔrɔ n'o ye Segu ɲamakalaw olu ka tɔn ye kɛnɛ in ka sa Segu ŋaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen seko ni dɔnko tigilamaw fɛn fɛn bɛ Segu kɔnɔna na n'olu bɛ Eurotradio la olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Mamu kɔni ye ko ɲɛf'u ye baaraba min bɛ yen bi n'o kalifara la ka se ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na seko ni dɔnko ale ka se ka kɛ o kɛla ye cɛfɔ ni kan bɛɛ ka se ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kura ani maliden kura k'olu sigili baaraw kɛ kuma tɛ ɲinan sa o taara ka kɛ seko ni dɔnko san ye a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na sa ka o f'u ye min ye a ka maaw ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ye ci mɛn jamanakuntigi yi k'a ma danaya da Mamu kan koyi a y'a da Segu kan a y'a da Segu cɛw kan a y'a da Segu musow kan a y'a da Segu bɛɛ lajɛlen kan seko ni dɔnko tigilamaw ale ni an ka ŋaraba minnu bɛ Segu ko Mamu a tɛna tigɛ olu la waleya ninnu timɛli la hakililaw ni bilasiraliw la baara kɛcogo ɲuman na a yɛrɛ ye min kɛ Segu k'o yira maaw la kaban n'o kɛra misali ye k'a k'a to a ka a labɛn min ye don nataw ye u yɛrɛ na s'a ma ni fɛɛrɛ ni dabaliw ye min bɛ se ka kɛ Segu yɛrɛ kɔnɔ ani Segu bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na n'a ka ja ka se k'a bila Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Eurotradio bureauba fana ko fana bɛna lakodɔn nin waleya in na yaasa bɛɛ lajɛlen ɲinan san seko ni dɔnko ale baara bɛ se ka kɛ cogo min sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na min y'an ka kulɔbuladenw ye samɛ olu bɛ k'o baaraw kɛ bi an ye maa naani sɔrɔ an bɛ jɛ k'olu ka samɛ o lamɛn. Assalamu alaikum Club Kasim Traoré on sawma sumo be di korbaste dembabe alhamdulillah ka foka walimando abalima kenaw dengere do gako ture ka bo bango ya gazella kasma mi fo iga barala sankura min jora mi 2025 alaka ake anga hera soro sira sai alaka kise agere maka kisa bashima alaka sababu man kai kifo kiga baraka ñogon be fo janika ka duaw kiye ambe duaw yera ka ambe duaw ni yera fe alaka ibe bara min alaka ta fanga dima ini mam jelen do alaka aw ben kelema jamana nyemo alaka jamana ta fanga duma ambisra min alaka kisama ya rabbi allah alaka be kelema Club Kasim Traoré ka nyema bafo krengena men nabila Traoré fo faransi ko be fo ka wali mon alaka sababu man kan alaka jamana basik alaka kisi gara Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Club Kasim Traoré abalama ke mangado nabila yunus amale kabati pour la kuchala sigaro belno kayma nyanga samsam foli khanyeshi Club Kasim mogo bela jelema Mali kono Mali koka yamana ka yoro ko alaka sanyon chama yira am bela jelela alaka jamana alaka tanye aishi jamana vraiment be wuliga jom na ko amuko krenge na Kasim yere be wuliga jom na kasi anga famu deme on fananga hakilna wi diam Club Kasim Traoré flawere tere bara flatana de kasi Kasim deme aka wuliga joni aka barawla Club Kasim Traoré si kumbawi kasi an jamana famu ka hakilna nyuma talum wudde wala ko sebe anga hakilna wi awani rabo kare nafa wuliga jom me Kasim bolo ka jamana ñemogo de ko barawla wuliga jox ma me awni bolo Club Kasim Traoré safe ano ka deme aka hakilna talula hakilna misra ke sababu ka jamana tanye fa aishi jamana bela jele odi yanga hakilna wala mi samsam fulla si aishi jamana de bela jele makka bela jele fo iga wati to wala Mali kono Mali koka nindi yama balma ke manga na bela yunus Mali ka Club Kasim Traoré bela jele fo kan nabi bela jele fo mun ko ke musa jara ka fo ko alaka sanya won chama ko yiran islam bela jele la ko ke kira kan ko sallallahu alaihi wasallam
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Club Kasim Traoré abela jele awni sogoma abel makado Dawda Sangare abo buguni manakoro. Alaka sangra irana alaka irashiti alaka irana vlote alaka iran bale matila. Sangro alaka kaka resani de 2025. Otemenu ga ame Kasim fuka wali mado. Abe bara mina faso yara bi alaka do alaka akabla koroi akana abla banai. Alaka kana alaka alakisi alaka alatam ka Club Kasim Traoré chena muso bela jinefu malikono malikoka krengra nabi otemenen ka boy ayesi jamana a jamana sabana nyemo banga president no Asim Goitai ku bela jinefu ku walima do krengra la ka Asim ka gouvernement bela jinefu me bela jinefu ka be walima do ubebe barala ali shini amanga wulu masigi tabawo ko no yi anga sorsi kuku jija ambu ko be ambu ame saw ko de alaka andeme alaka kenadi ni abal makade Dawda Sangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anula club la de che ana muso demisen mokorba kabo sambe foduguma abla jele fule do de yankur kile adogo ke ni akroke ana belma ke na terke ana jengonke Abdoulaye Fomba keren yalan sigi robbe mo Espagne Barcelona marala kabo ka ubela jele sambe kala ka sangura kanga sanye taba korole kurane korole ala ka sa ku bela jele mo lafiai kanyana maya hine kan yeronye na ama de kumi soro san korola ala kano jirana kurama en konana gresega nyuma ala ko diangele na bela jele mo ala kan tlu nyon kibar dumana na mi nyonyi ala ka ke herebulumo ala kan da dugu donche kadbo ke anga marake bahonye ya rabbi ala ko ke maraba nyumonye ala ka maradu hine dula amunye jamana dum fana ka bo sanfe fodu mo che anim muso demsen mo korba ala ka be ke hine mo koy hine be mo mun dusukuna pa ala ka hine do ambe dusukuna ka nyesi nyoma la no kela jamanin kono ame songa be ne ala ni kra jenamo obela jele fule do ala ka sangura inke anga sanye. Merci kawula rediano kilingirina bela jele mo Nambora same keneka beba donga fo kabini sandamne na Mali ale koni ya ira Algerie la ka ki dabo ale ka jamana maraliko kumana minye Algerie beni sememu manga jamana kono ale do kono kun welila saka sika ubara ke nga bi Mali ko ale te ola biato la sini wa minye Mali ni Algerie dancela fana wulu masiri tabaka wulika jo o koni bora no no wati na ba man chwale njuga wale ke ba ulu koni chamambe ubeka degun soro o yoro la kata Algerie ale dancela abela jileme ka ke Mali dugukolo ka anake ote Algerie fela bay sabula ale bolo Mali ka nga segi ben ale hukumu konnana jamana nyama ukoko o koninte ulu fela ye Burkina Faso ka o fe Burkina Faso jamana kuntigi ka barakero no ya ka directeur de cabinet ye no ye capitaine Celeste Médaille ale koni kunu bi alamsa kunu sage kunu alamsa mi janvier kalo tile fly ale bara boloda bara mna to sa kalanso sana ile kalanso o kalanso belebele ba do bana jono e binani nyanya amphithéâtre odedo mi ye sana ile kalanso ye sako tanduru ma keme be saka domingo no o tanduru ye ka damne ma mugandula kata se ma keme duru masa o fana be ala ministre mi rebe sana ile kalanso kuna ale koni ya ida sako numna na ni yele malibai no professeur Ajima Chombiano ale koni ya ira saka foko Burkina ka utu magobe na kosebe sabula kalande u story chole no nyanga mi kalanga yoro ye olufuna mancha mi ye mado ye ni ale ye bonfrola kuma taka nyesi Guinée ka o ka France la fanga nyama mano ye général de corps d'armée Mamadou Doumbouya ya ira saka foko ko inkoni mabbe kalo intle bisaba sa ma ko fole no ye Aliou Bama bay ale ye décembre kalo tle muga ani woro yale de minasa kata ale kon bla kasola aka kiru kuluke ya ira safa ko sanfla kaso koni ko akanga odeke ka damne alamsata menena ma ko ni sonal dumba wula ku jo
ko ni ngoni ye josaria o olu koni ye ginekaw fe ko ma tse ki da waga ka kuma ma tse ka fosi fo jamana kuntigi ko are koni la ini kun kara fasa ka fanga bla ayira sa ka ko minye aluba nye ale koni da do na kuma muna o de koni kara degunye ni wati na Senegal ka o fe olu ka jega mola o ka ton u ya ayira sa ka fo ko uye bataki ke ka nyesi u ka jamana kuntigi ma bataki minu ya da ele bela jele ye bebse ka kono kuma don togo mi u ya nyini u ka jamana kuntigi fe ulu munu jega mona uye nulu be jega mona u ka baraka yoro la ministry so konna na ko ka ulu ka haka u laje ko ni wati na ulu mu ka lafasa stone unu ka mawu bela jele ko ni ba nyini basuru jomai faife aka laje koi akulu laje nonte bi sega mbe uluka degu mbe uluka yoro mbe ulu bolo ulu shimai minye kokoji dawolo rela mamun yerebe barake ulu degu no kosbe kumate mamun me jega mine tabulo woro fe ko jamana kuntigi kuba nyina fe ko akala je sanchama ulu ye barake degu konna na yelema mesega do ka bara hukumu konna na yo nyini basuru jomai faife alsa ale Senegal kelen konna na mamunu be sanulu be panguru jigi keno konni la koloshilike ulu fana ya ira saka fo kubna na dobo ka bara fangala ko sabula ni wati na ulu be bara mun ga fanga ka bo kosebe minye ma chamante ubulu mi se ka bara nke ma dogo ya kama sa ko ni ala sona ma Senegal konni panguru jigi keno la kubna na dobo jama fangala minye duguta ko ye ubna na alaja ka fana be berela ya sama yani mauka soro mambe se ka bara numbela jilenge janvier kalo telefolo e gana ka ya ira saka fo ko mao mana kadi yesani farafina kai ibisega dolu fe ka soro ima visa ta wale ya ngoni ma chamanye folike ala nga gana alete jamana fola farafina miye ninge jamana nani Gambi ani Benin ulu bela jile ngoni nga daw yelele no sani farafina ka denye visa ta tima kata ulu fe Etats-Unis ka u fe sa kimeli be ka ke alebi mami be no ye ni juga wale ba macha wale ke ba ye ni ale koni ye kiru ke mata ani koronto o de fatura o sefe ma bisaba o jogina minye nimba manchi wale ke ba ye nu wira go l'Américain fana ka surasido nga yira sa ka fo ko minye deshi ko ay baraka ulu de fe ko sebe alde flene sa ka mobili ko ta ko funuga do jamala nouvelle sankura re damne hukumu ko nana minye France ka ulu ka chawrom na ulu ka turusu ka chawrom na no Nouvelle Orléans wali a chajugu ko akera ulu fanfala la alsa États-Unis ma kelen ngoni o fatura mugu dugu parano sefe mobili do konna na Tesla Cyberbrook ka ulu fe mi ma ulu vla wore ulu sebe koro jogina kibaro ya ira saka fo ko Las Vegas konna na sa pompe ko ne wuli ka joge ya saka seka ni koyi ale kume to mi Las Vegas sere nyama ye ulu kuna fondike ka nyefolike wali a chajugu nga mabu seka fama to mi na Papu François ale la selike aka place la no oye Saint-Pierre oramukaw ulu fe Italie aya ira saka fo minye aka nyina san o bato folo la sa aye delike ko jamana munu be nu le fantan jamana ni jurujugu be ulula ko jurujugu ka bi papu ni ta shen folo e abeni na yininke ka ira saka fo ko sabula minye coronavirus ye ale dansigi jamana chamana eglise nyema ko ni ya ira sako monake ko dangaye o bena skola doni min be di no ye jurujugu nunu ye sakulu ko ni saratugo foite ni fantan jamana numbolo foite ubulo yasa ga suga siniye sugu ke kunu sira ko ni sigi sengelenga obeja ale ko sebe sabula ale bolo jurumunum do ujuru tunana sara